Assalamu alaikum abal maslama be ba fo ka be wala mando Allah salama na sigila nga kana ka no nga la ruka kana inshallah kana en kumna chabi mo nyawla turabula o ko fa turabu yare famie ba na nga chanyi na mo ka turabu kuma me Allah salama ni fen kanzan do ni fen kanzan ta obino don toujours nyo do fan siglendo doni la pasal liga malikona malikoka o ananga mo nya fon fana bi nyoko fa an fam nu gla kana fa yalla commune watini konnana en fin de la ko fa amino lu détail di mo mo angi lawru munta abone amode ke parce que lawru mo ko la anti se gi fle mo gn mai o yana nga émission damina man sisina nga solni mai no ya allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih ma qul wal qatim lima sabaqa nasr al-haq bilak wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim o qafa ma baraga nyoko fo na la sona no zikri président directeur na ka jamaay ko faka nga sabo nyum fo no ya fana boy ala sona amina do nga babu kono babu toy latru den flade amina mundi faida la fla la mo ko bisaka family ni tata surala na fenga zura aya abone aka partager aya ta chukom na ka nafa surala mo ko chama ba ta oyro numo o fana na ke braji awi o ni mo ko muna ta na la mo ko nga mo nya ba kono o ka dugo ke zikri président directeur naga girbuke nala sona ma ala ka doni ruwa ala ka maltani bo si zamina do anga bara konnana bon bebe na amina bara jumende tabi nala ni kra sona ma amina lawsana ani kulabanso de amino de fo bi parce que toujours mo de fo ngol la trou flani la trou bara ka no ba fa ka gela mo gombi bogal la trou don de emo nala sona ma ni ba ke jije ka le tokofo ale tokofo li te ka fo ki ba ga alai jina tige sababu di parce que ale singam ni monga munga an fe muke ba ada ba de dungo ko ka fe mbe de tan na ma sumalela ima warda mo ima sanda mo nga tokofo li ke I demeni siraka ni du demena abinya era de mo bo lawsana amina lawsana di jumeni ka toujours mo de fo nga ma di grasege bana juguya nata kwadi wora chama ba kono bon fenga ko amanno ko nyugo boke no ya ke ka tieni ke o lubi jurumu sore fana be haga soro bo adama dendu mo shiti mo jugudo fina ka je nde ba fo fen chama be no ko ulu ti tien la trou era ka telu lu fe nga anto lu bla faida la ni mo ba la krengera mana o nyi de fo la trou no ve flane ni mo ba la kasika baraka la irei mu yeso kele so hakami ibo war hakede sara bona din duli mo fana hakete jurumute ibi ka fenga soro sartu do fana de be ni ata ka ko jugu kay ko bi yara bulu angon ba di ire lafiya la ko mbi dala bi do de kama bo lawsana ibi lawsana ta sisa fen jumende la am se ka le di na masaka parce que bebe na soro ka di e mo gombe no soro ko hamide be la gala de be ela parce que beba do na masa worale ni se da ka kwani na la sona mo abi chenan du ko fo bo chenan ni yara du alaba bi ka boka bendi grasiga ko gela mun be la ka sika sababu do chena ka demo ika sigi ka hamna ko soro kile ko na mina do de ka bi na masa de jini lawsana yara kuru duruye bi na masa ble ba fo lawsana yara visage fla ko na no kele ka lawani fly bi hamdan na masa ngani ka soro ko ibi jija na masa dinduru ba bedu bi ta farafili siraka akachala fe duru mintu duru de bibulu ikal layinina ma fi bi war beneta de nga ibi baram nga ala bina dochi emo no sababu ibi sogo soro ki ka dimala hinano law sana boke bo law sana flana mu ambala ko amna seze ka sawmo bi parce que furu ko na fa o gelaleno ya famu ma fongo fendo dudu mo chemina furado de ngani sela ka kechola era ka muyu ka daka parce que nyo de fongo bara chama mike moyi karamo ko ba ka nyenge era bita ka tita ya da de fe ka tinye mo mini ni che ka suete na gelale ni do ya famu bere ti chebse ka kecho na muso ba kati toujours aw mana keleva bita ba labani fly ibe bomana ko mugu de bolla sana jije ka 7 chokola duru ni che mo kele ka suete durum ga nyogonje ni mo de ka ko de aka bembalia obi are kuna fende ka kododo ibo hamide da ka be da glam ga jije ka ko mo fufa gla jugoro
duru tile duru n'Ala sɔnna ma i ni cɛ juguya ko minnu ni tɔɔrɔ ko minnu bɛ a ni ɲɔgɔn cɛ Ala b'o ban lawusana bɛ se k'o kɛ parce que siyɔrɔso den de don n'Ala sɔnna ma lawusana an bɛna don fɛn fila kan diɲɛ mɔgɔ ka se k'a ta ka mago ɲɛ n'a ye bon ni dun y'a ta ka mago ɲɛ n'a ye ni cɛ ka fa ye ɲɛna a bɛ denw barika a bɛ furu nege don minnu ma furu nka bi bi in na furu yɛrɛ nege bɔlen don mɔgɔ yɛrɛ la k'a sabu kɛ bɛnbaliya ko ninnu ye an bɛna lawusana don o fila kan ni mɔgɔ min y'a ta Ala ka barika don a la bon kɔfɛ turabu yɛrɛ ko labanso den n'an bɛ na n'o ye Sigimusa ye n'ale ye fila bon toujours n bɛna ale di Kamanagan kan Kamanagan ma bɔ Kamanagan na Ala k'an kisi coronko dɔ de ye sɔrɔ sisan maloko la i y'a faamu haminagɛlɛya dɔ de ye sɔrɔ i ka du foyer la bon n bɛna Sigimusa di jumɛn de la fɛn yɛrɛ santa tɛ yɛrɛ i y'a faamu hali sufɛ farigan jugu a b'i muso la a b'i den la o Lamini Daouga nin kuma in mɛnlen kɔfɛ i y'a faamu e k'i nin dɔ kɛ tan n'i ye nin dɔ kɛ i bɛna dɔn k'a fɔ ko laturu ko ja Ala yɛrɛ y'a di laturu d'a ma an ka se k'a mago de ɲɛ n'a ye i bɛ tasuma kami kuru 8 de bila i b'a fɔ Sigimusa filɛ cogo min na fila sigiyɔrɔma 4 Kamanagan mun b'e la dɛ e yɛrɛ de b'o dɔn i b'i ka Kamanagan de hami fɔ a la k'a ta k'a bila ji la n'a sumana i ka t'i ko bana don Kamanagan don mun kɛlen k'e dusukun tɔɔrɔ yɛrɛ n'i y'o kɛ ka taa a charbon fili a ka ca Ala fɛ i y'o kɛ Kamanagan mun fana na Ala b'o nɔgɔya heure 8 minutes 8 kɔnɔna na parce que toujours laturu min ye so hakɛ min ye a bɛ se k'o baara kɛ parce que toujours fila de don ka se 3 ma seconde minute heure bon n'i taara don fana na o bɛɛ bɛ dépend mɔgɔninfin yɛrɛ kɛcogo de la nka an ti don fɔ nka an kɔni bɛ laturu di yɛlɛmako 2 ni 3 de la yɛlɛmako 2 ni 3 ye mun ye parce que Ala de b'a yɛrɛ sagoya la bon ni dun ye Sigimusa kɛ o kɛcogo la bana na o sufɛ bana ninnu na haminako gɛlɛn na coronko la o n'Ala ni kira sɔnna a ma Ala bɛna fiɲɛ bɔda dɔ d'i ma o kɔfɛ o Sigimusa kelen mun filɛ nin ye i b'i jija n'i yɛrɛ bɛ fɛ ka adamadenya da dɔ don i fɛ yen adamadenya da jumɛn don magoɲɛ da i bɛ Sigimusa i bɛ sɛbɛnnikɛlaw bila k'a sɛbɛn i b'a sɛbɛn joli siɲɛ 888 i bɛ bɔgɔdaga dɔ de ɲini i bɛ babala den 3 k'a kɔnɔ i y'a faamu i bɛ cɛncɛn dɔɔni k'a kɔnɔ i bɛ tinɛnijala dɔɔni k'a kɔnɔ i bɛ dingɛ dɔ de sen hali n'a ma dunya i bɛ daga in don k'a fa k'a datugu tile 8 tile 8 mana dabɔ i bɛ ji la jilankɔku i bɛ jilankɔku kuru kelen ɲini k'o tobi k'o k'a la n balimamuso n balimakɛ e ka sɔrɔ ko la sokɔnɔna ko la n'e kɔni sera ka nin de daga don i yɛrɛ ka to k'a ko tile 8 bon e bɛ sa o du kɔnɔ fiyewu e t'a fɔ ko n b'a kɛ cogo di i y'a faamu bon Sigimusa fana a daga dɔ dilen filɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka mun ta ɔ layiru kun bɛ ne ni mɔgɔ cɛ bi layiruka in dafala salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu